To a ko n bɛ segin k'o de f'i ye, e ye ne ka miiri fɔlɔ ye, fɛn wɛrɛ ka sɔrɔ ka tugu o la, ko ni kanu k'o de b'o kɛ. Ninnu wasara, u y'u haminankow fɔ ɲɔgɔn ye. Aa, kamalen bɛ muso in nɔfɛ dɛ. Kabini arajo taara ka muso in kelen to, aa, a bɔra muso in ye. Muso y'a ye dɔrɔn, muso y'a hakilina dɔn ko ɲuman tɛ. Muso y'i yɛrɛ ɲini, a bɛ muso in nɔfɛ, jurukisɛ de b'a bolo. A bɛ muso in nɔfɛ, aa, a ye muso in minɛ. A bɛ k'a sama k'a magɛrɛ, k'a magɛrɛ. Muso in kɔni, n'i y'a ɲɛda la, i b'a sɔrɔ siran ba. Aa, sa fila bɔra. Muso in tɛ maa gansan ye. Sanu nana kɔlɔsi cɛ ɲɛ da sa fila kan, a yɛrɛ yɛrɛ la, a jɔrɔ la, a siranna. Saw tugura kɔ. Ne sɔmina ko muso in tɛ maa gansan ye. Nin san fila in de bɛ muso in farikolo ni k'a garide. Nin ye muso in kɔlɔsilaw dɔrɔn de ye. O tuma muso in yɛrɛ ye mun maa ye? San fila in tugura kamalen kɔ. Cɛkɔrɔba in min sara ko ka muso in fa walasa ale denmuso bɛ sigi cɛnin kun, saw b'a kɔ. A dun ee, a ye saw ye, saw b'a kɔ. Ko bi ye bi ye, ale tɛna ye fɛn min na, a y'a ka mobili sɔrɔ. Ɛɛ, ala faralen kan. Ee, ba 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 ba, a kɛra baara ye. Taa koyi, taa dɛ. I ye saw mobili kɔnɔ, a tɛna se ka tila ninnu na. I ye dɔ b'a senkɔrɔ yen, aa, banna. Denni farikolo garidibaw ye kamalen kin, ale nakun kun don. N'i nana k'i bɛ min kɛ maa la, n'i m'a sɔrɔ, n'a y'o k'i la, ko sɔrɔ man dɔgɔ sɔrɔ ye. A nana ni muso in ye ba in fɛ yen, i b'a fɔ u bɛnna min kan ko na kɛ na. Aa, gardien minnu bɛ so kɔnɔ, bɛɛ wasara muso in ka cɛɲa fɛ. Bɛɛ dabali banna muso in bɛ yeko min ni dawula min na. Maa si tɛ se k'a lajɛ siɲɛ kelen ni m'a dafa fila la. Bɛɛ de bɔra ɲɔgɔn fɛ ka na. A ko ne ba, a filɛ. Musokɔrɔba ɲɛ da a ka cɛɲa kan, n ma deli ka fɛn min ɲɔgɔn ye, o de nana musokɔrɔba hakili la. A yɛrɛ bɛ jigin dɔɔnin dɔɔnin. Han, musokɔrɔba bɛ k'a filɛ bare bare, a kɛ ɲɛkisɛ kunbaba fila. Musokɔrɔba yɛlɛla, yɛlɛ in kɔrɔ ka ca. N sɔnna don wa? A bɛna dugawu ta musokɔrɔba kɔrɔ. Musokɔrɔba ye dugawu k'a ye. A ko arajo, ɛ, n ko n tɛ nin ɲɛɲini yɛrɛ, n sɔnna. A ko Musiji, a ye furusiriko labɛn n bɛ na. Dɔ farala cɛkɔrɔba ka baga kan. A ko ko nin furu se ka kɛ. Sini a bɛ min kɛ i b'a dɔn wa? Ka furu denfaya bɛɛ lajɛlen ta k'o di ne yɛrɛ ma, n dusu kasilen, donc ne su ɲɛnama bɛ yaala la. A bɛ bandi finiw don a yɛrɛ la. Kabini a bɛ fɔ ko furusiri daminɛna, a ka kisɛ wuli kɔɲɔmuso la. Su ka bɔ, su ka bɔ. Muso in bɛ sa de, ne den bɛ furu. Ni fura tɛ sɔrɔ a la yɛrɛ, hali ni kamalennin ni tora a la. U ma sara o, ne ma sara. Ne tɛ ɲinɛ. Furusiri bɛ yɛlɛma ka kɛ sanga ye. Dimi min donna ne na, ne ta bɛ bɔ. Kabini a bɛ fɔ ko buru fiyɛra, ko furusiri bɛna daminɛ, a ye bɔ ni marifa ye. A y'a dogo so dɔ kɔnɔ. A kana maa si to yen. A b'a hakili to a la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, kɔɲɔmuso. Awɔ. Aa, olu nana, u bɛn'u dɔgɔya yan'a ka fɔ ko furusiri bɛna daminɛ dɔrɔn, u ye bandifiniw don u yɛrɛ la, marifaw mara bɛ so kɔnɔ yan k'u kɔnɔ, a n'a muru n'a tamaw, nin bɛɛ labɛnna ka bila. Nin jama tɛna tɔ to kɔlɔkɔlɔ la bi. Aa, nin furu in na kɛ ko bɛɛ ye bi. San fila y'u jɔ u da la. K'a y'a jɔ. Nin tɛna kɛ muso in garidebaw ye. I y'a dɔn bi ta in, ale yɛrɛ bɛ ɛri lajɛ la sa. N ka kɛlɛcɛw ma na, u bɛ bali ka don sisan. A ye marifa sɔnsɔn saw kama. Saw tun na. N'i ye dɔnkilidala ɲininka, a b'a fɔ k'a kunkolo t'a farikolo dɔ ye. K'ale b'i woyi a b'a la. Sa ye ɲɛmaa kin fɔlɔ k'o ladon tɔw kan. A fɔ maa wɛrɛ na bɔ bilen de. Nin furu in laban bɛ kɛ o. Nin bɛ kɛ koyi. Saw seginna ka n'u jɔ da la. Ni furu tɛ min na ban sa, a na cɛkɔrɔba in fa ni dusukasi. Awɔ. Musokɔrɔba wasara. Den ka kɔɲɔ don. Furu sirila maa ma na. Saw taara. Layinuw sabatira. Cɛkɔrɔba dusu kasilen y'i kunda so kan. A bɛ taa ka maaw nɔfɛ. Aw ye malangolow de ye, furu sirila. Wa i k'a faamu koyi. Ko sa ye kini kɛ o. Ko sa de y'an bali koyi. K'a bɛ min? Ko sa y'a k'i a sara yɛrɛ, a dalen filɛ nin ye. An ka furu kɛra, an wasara. Aa, kɔɲɔmuso yɛrɛ a bɛ so kɔnɔ sa. Aa, musokɔrɔba wasara ko ne ka dugawu b'i ye waati bɛɛ. E kɔni i ye n denkɛ muso ye, i ye n den ye, i yɛrɛ de diyara n ye. A ko k'i ma ye ko ko garibu dɔ nana dɛ. Ayi, ko ne b'a d'u ma. तू नहीं जानती तू हमारे लिए कितनी अनमोल है, कितनी शुभ है। अरे ये कौन आ गया? Ko nin ye jɔnni mankan ye? Nin ye jɔnni mankan ye? Nin ye jɔnni mankan ye? Aa. महाराज आप? Ko karamɔgɔ. K'a kɛra fama ye dɛ. बाद आपने दर्शन दिए। हम कुंभ के मेले से लौट रहे थे। A ko ne y'a mɛn. सोचा कि तुम्हें मिलते जाएं। I hakili bɔra n kɔ dɔɔnin. कुशल मंगल है ना? आपका आशीर्वाद है। आइए। A ko k'i nacogo bɛnna, i bɛ dugawu k'an ye. Denkɛ muso furu. Aa, karamɔgɔ nun bɛ fɛn dɔ kasa la. Karamɔgɔ nun bɛ fɛn dɔ kasa la. K'a nana dugawu don na. Kɔɲɔmuso furu la. A nun bɛ fɛn dɔ kasa la. क्या बात है महाराज? K'a kɛra cogo di karamɔgɔ? K'i y'i jɔ mun na? A ko ne ba. Aa, a ko fɛn jugu kasa b'i ka so. E ko mun kasa? Aa, ko sa jugu de bɛ so in kɔnɔ, sa kasa, ko sa kasa. Ɛ, ko anw ma sa ye yan dɛ. Ko Maharaj, i ɲa ma, i ka sa labɔ, ne ka kɔɲɔmuso nalen don. A ko n bɛ se k'a kɛ, nka n bɛna siɲɛ wɛrɛ, bi tɛ. Nin sa jugu in b'a daga bɔ i da la. Ne tɛ sigi i ka so bi, anw bɛ taa. Aa, jɔnni ye sa jugu ye yan? Kɔɲɔmuso y'i dogo, a siranna. Nin kabakomuso, o tuma mɔgɔ tɛ wa, jinɛ don wa? O tuma sa jugu min bɛ ka ko fɔ o, aa, a na kɛ ni kɔɲɔmuso yɛrɛ don dɛ. A fɔ nin ko in na nɔgɔya, karamɔgɔ na don. E m'i ko fɔ maa ye, ka karamɔgɔ y'i dɔn. Aa, महाराज, आज्ञा हो तो यहाँ से कूच की तैयारी की a है। Kalandenw dabali banna. नहीं। Ɛ, ko munna an bɔra muso in ka so? अभी हमें यहाँ रुकना चाहिए। A k'o bɛ na. हमारी दिव्य दृष्टि बता रही है A ko ne ye kabako de ye so in kɔnɔ. खोज में हम बरसों से भटक रहे हैं। Ne ye fɛn de ye, n bɛ ka fɛn min ɲini, a bɛ san caman bɔ. दिल छोटा मत कीजिए पापा। Aa, hali bi a bɛ k'a fɔ a fa ye, ɲinɛni ko ninnu ko bɔ a बेटी की पढ़ाई अभी खत्म ही नहीं हुई। Ɛ, ne b'e bolo, masa n bɛ yan, sababu ka ca ala bolo, ninnu to yen. ऐसी बातें नहीं समझी जा सकती बेटी। A ko e t'a faamu, ne den. औलाद का दुख माँ बाप को कैसे तड़पाता है। Ko dimi tɛ se ka ba dusukun na yɔrɔnin kelen koyi. जिस बाप ने अपनी बेटी को डोली में बिठाने के सपने Ne देखे ka हो, laɲini ye i ka furu yɔrɔ ɲuman ye. रवाना करते हुए उसके दिल पर क्या K'i ye बीतती है। tɔɔrɔ la, a bɛ bɔ n dusukun camancɛ de la. Shanti Niketan में नौकरी करना। A ko ne bɛ dɔnkili kalan, n bɛ baara caman kɛ, an ka nin to yen. आप तो जानते हैं Furu tɛ diyagoya ye. मुझे कितना लगाव है। Dɔnkili fana ka gɛlɛn ma. N'i ye dɔnkilida kalan, n bɛ ɲinɛ nin ko ninnu kɔ. हर समय मैं K'an to o baara ninnu na, n bɛ ɲinɛ. में रहूंगी और जिंदगी के इस बेसुरेपन को भूल N bɛ ɲinɛ जाऊंगी। doni kɔ.